Jamana Andre. Kuro bona fula. Ko bi cugudi. Am yalla tan. Wati bi cugudi. Wati gausa. Jamana bi cugudi. Bon, jamana ko kuma ka ca. Jamana kuma ka ca. Oh, no te basi tan yero la. Ko tile gana. Ko ni tile gana tile ko tele. Ko wati de gele yara. Wala ko we bu mara de. Ko na ya met tile gana. Aw. Ko di wati de gele yara. O kala de kofo. Allah akbar. Ko gele abo de kofo. Aha. Oh, no ta tina fo ko tile mi san fe. Oh. Ko kudu sɔgɔmada fɛ wala su fɛ kuma kɔrɔma don a b'a yira k'a fɔ waati min na waati gɛlɛyalen don mɔgɔw bolo waati gɛlɛyalen don Allahu akbar faama bɛ kule fantan bɛ kule waritigi bɛ kule ne ma foyi de faamu sisan waati la faama kule kun tɛ dɔrɔn y'a bila ye delilikɛla ka ca Allahu akbar ni delilikɛla ka ca i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka sɔrɔta tɛ a labɔ bilen fandanw fana cogoya wɛrɛ fana t'u bolo i bɛ kɛnɛ kɛ ka wasili kɛ i t'i ɲɛ foyi sɔrɔ kuma dɔ delili fana ka wusa ni sonyɛli ye a si tɛ hɔrɔn danbe ye nka dɔ fana ka wusa dɔ ye tubabu b'a fɔ ten ko entre le mal et le pire i bɛ mal choisi ou bien de ko koloni fila kuma dɔ ka wusa dɔ ye bakɔnɔ ko su jɛna cogo cogo ko layidugu bi jɛ o tiɲɛ ko maa mɛn cogo cogo a maa mɛn feere kelen cogo cogo don dɔ la a bɛ ɲɛnabɔ a bila ye don dɔ la a bɛ ɲɛnabɔ su ye dibi ye o b'a yira k'a fɔ ko ɲagaminen don ko dɔw jɛyalen tɛ ka ɲɛ a maa mɛn ten cogo cogo a bɛ ɲɛnabɔ dɔn a tiɲɛ bɛ dɔn mɛ o bamanan kelen ko nɛgɛ bilen a gosi waati dɔw ye o tiɲɛ fɛn bɛɛ n'a kɛ waati don ni nɛgɛ bilenlen don a ka kalan n'a ka kalan i b'a ye a bɛ magaya dɔɔnin o waati de i bɛ se k'a labɛn k'a k'i sago ye nka n'a sumana gosili t'a bɔ a cogo la bilen ko n'a kɛ waati don a bila i kan ka ko min kɛ waati min na o ko waati la n'i m'a k'a kɛ waati la n'a kuma tɛmɛna a bila a bɛ kɛ fiɲɛ ye dɛ a bɛ kɛ fiɲɛ o de kama fɔ ko nɛgɛ bilen ne y'a gosi waati ye ayiwa bisimila a bɛ bi juma ye desanburu kalo ye tile 9 sɔrɔ san 2022 fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuli ka se ka sɔrɔ ko dɔw labila ye tubarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ nouvelle horizon nouvelle b'a kɔnɔ wa a kɛlen ka sɛmɛntiya ko kulu min bɛ wele ko mouvement ensemble pour le redressement o ko a gwannen don ko sisan kosɛbɛ sabula k'u ka ɲɛma Mamadi Daramɛ ale kɔfɛ ko kulu in secrétaire général ni o ye Seydina Umaru Mayiga ye ko ale fana minɛna cɛ kunkolo datugulen dɔw fɛ ka a fana ba de bɛ bugɔ fɔ ka jogin kana fɔ sa a sɛbɛnnen don dɛ an y'a to ala ma donc dɔnni tunna a yɛrɛ filanan mina kɛ gosi dɔnni fana nimatɔrɔlaw Allahu akbar u kɛlen ko k'o fana nimatɔrɔ u k'o fana bila bon kulu in kɔni y'u ka dusuma kasa jira ko la fasiri gafe kɔnɔ a bila ye o ye jɔ ye o kɔfɛ ko balo sɔgɔn bɛ sɔn ka balo dɛsɛ o bɛ sɔn ka juguya waati nata ninnu na o tɛ kibaruya ɲuman ye dɛ sabula ko mɔgɔw ka taa ni ka segin musakaw n'o ye transport ye ani donniw ka taa ni ka segin musakaw a bila ko sɔngɔ bɛ sɔn ka yɛlɛ kosɛbɛ waati nata ninnu na o tɛ ɲuman ye kuma ka ca dɛ nka kuma ka ca a kuma ka ca dɛ awɔ Gawo mara la dugu min bɛ wele ko Ndiliti o ko o maire kɔni ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko Bamaciu ka kɛlɛ kɛra sababu ye ni denba 583 olu bɔr'u ka dugumisɛnw na ka na Ndiliti faaba kɔnɔ duguba la yɔrɔ ɲini a kuma ka ca jamana in l'indépendant ale ko di ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ya rabi ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka sanfɛ dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ wele ko CHU.G n b'o dɔn ko ale baarakɛlaw kɔni bɛna tile 5 baarabila daminɛ k'a daminɛ ntɛnɛn nata in na o kɔfɛ o baarabila kelen fana sɛbɛn cira UG baarakɛlaw fɛ ko olu y'u ka sɛbɛn lase kunun olu kan ka hakili la tile 5 baara kelen ninnu olu fana kan k'o daminɛ dɔgɔkun kelen
an ka kala talaw mɔgɔ minnu kala ta olu tɔgɔ sɛbɛn kan ka sɛbɛn gafe min kɔnɔ n'o ye fichier électoral ye Ablaye ko modèle Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ye a jateminɛw kɛ ani ka ɲini ko maa minnu ni olu kɔrɔbayara sisan n'u si sera kalata ye k'olu don ni gafe in kɔnɔ ko o ye fɛn ye min ni a kan ka wajibiya jamana ɲɛmɔgɔ kan ka wajibiya u yɛrɛ kan ka o ko lawaleya o kɔfɛ ko chambre de commerce ɲɛmɔgɔba minɛli hukumu kɔnɔ o ko u ka bolofara minnu bɛ marabolo kɔnɔ ni fo ka taa se sɔrɔbosomaw ma k'olu kun y'a jira k'a fɔ ko olu y'a ɲini k'a fɔ ko ma kɔfɔlen ka bila fiɲɛbɔda ka di a ma n'o ye Yusufu Bacili a sɛbɛnnen don a fana k'a fɔ ko kasara dɔ kɛra Segu Masina min kɛra sababu ni wotoro de yɛlɛnna mugujugu pɛrɛnta kan o ko maa 7 ni tora a ko da fɛ Ablaye l'essor façon que facile ko di Badaki ci sira min bɛ wele ko posu k'olu ye 150 sɔrɔ Mali la an y'a sɔrɔ posu bɛ ɲaga la yɔrɔ n'aw y'a sɔrɔ a sara o ye tiɲɛ ye telefɔni ko ni fɛn caman ye posu fanga dɔgɔya kosɛbɛ o ko u b'a fɛ ka u ye si hakɛ min sɔrɔ o k'u b'a fɛ k'o kɛ cogoyaw yɛrɛ bolo walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya dɔw la jamana lakanako bɛ bolo min kan sisan ko lajɛrɛ dɔ kɛra ɲɛmɔgɔyasoba fɛ finitigiw ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falenfalenw kɛ baraw bɛɛ lajɛlen dira o ko colonel Assimi Goïta sɛmɛntiya k'a fɔ baara minnu b'a la ka kɛ ko olu bɛ wasa kɛ o ko dɔ ka fara cɛsiriw kan Ablandan jayiralaw ka ɲɔgɔn kunbɛba farafinna o ko ale fana baaraw bɛ senna Bamako yan nɔ Ablaye le Mali d'aujourd'hui bi Mali bɛ cogo di ko EID espace d'interpellation démocratique awɔ n'o ye ka cogoya di jamanaden tɔɲɔlenw ma u ka se ka u ka ɲininkali kɛ jamana ɲɛmaaw la o ko a baara hukumu kɔnɔna na maa 300 ni maa 34 olu de y'a ɲini k'a fɔ ko u b'a fɛ ka ɲininkaliw kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la k'u tɔɲɔlen don nka ko maa 28 de yamaruyara k'olu bɛna kuma ka sini k'olu ma yamara sɔrɔ n'abila ye donc a sugu ma ɲɛ a kuma ka ca Qatar ka jamana ka ɲɛnajɛ ko a laada sigira Bamako yan nɔ an ka kukanko minisiri o ko ni Qatar lasigiden minnu bɛ yan nɔ ko u ye a jira sa k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya ka sinsin kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲuman minnu ni olu b'a la ka kɛ u ye sinsinna olu kan k'olu yakubaya kosɛbɛ o kɔfɛ chambre de commerce ɲɛmɔgɔba Yusufu Bacili minɛnen don musaka min tɔnkɔrɔ sefa wari miliyari 10 min bɛ tali kɛ coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a nana sɔrɔlenw de senfɛ o ko a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa ka sefa wari miliyari 7 labɔ banki dɔ kɔnɔ Côte d'Ivoire ninnu bɔlen don kalama n'o ye aujourd'hui Mali mɔgɔw ye o kɔfɛ ko Chad jamana kɔnɔna na olu ka pétrole ko hukumu kɔnɔna na a kun jiralen don k'a fɔ ko ŋanamu dɔw b'a ko la maliden min bɛ wele ko Mamadu Bas ale kun siga kelen kun da ale la a ko la nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko a nɔma ye ko in na Ablaye l'inspecteur ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko lakɔlidenw ka ɲɛmɔgɔyaso biro sigili sira kan Kita Ablaye ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ u ye mugu ci ɲɔgɔn na ko dɔw kɔni joginna ko polisiw ka wulikajɔ sera ka kɛ sababu ye ka kasara bali k'olu ka niji ye ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye ko bamaciw fana bina bolomɔgɔ ta mobili dɔ kan n'o ye bisi ye nɔ ko maa 1 joginna ko bolomafɛn caman tiɲɛna a ko fana senfɛ ni dabalibanko ye Kayi min bɛ cɛ dɔ ko fɔ ko ale ye a yɛrɛ denmuso ɲini furu la Ablaye il demande la main de sa fille en mariage a ye ne bɛ min fɔ dɔrɔn u k'a sɛgɛsɛgɛ a ba bɛ yan a ba na kɛ nka ne ma dara k'a fa don ɲininkali don dɛ est-ce que a ba bɛ yen o tɛ wa k'a sɛgɛsɛgɛ le soir de Bamako n'o tɛ o de kuma n ko n da to kuma na diɲɛma tiɲɛ cogo o cogo est-ce que ma min kuma faamu wa n ko n da to kuma na le soir de Bamako ko bamaciw yɛrɛ dama ka kɛlɛ
k'olu to senna tesit ala k'u bɛɛ fa kɔrɔnya fan fɛ ka taa woroduguyan fan na o ko Mali finitigiw kɔni ye mugujugu fili quoi olu ma mɔbɔ mɔrɔ u y'a kɛra u bɛɛ lajɛlen kan yen nɔ min bɛ tali kɛ Ntilit ko maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ ni kɛlɛ ninnu ye ko maire kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw b'a la ka na cogo min b'a la ka na ten ko mɔgɔya dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin u ma walasa maa kofɔlen ninnu u bɔlen don k'a sɔrɔ foyi t'u bolo bilen sabula yɛrɛkun sɔrɔ man jɔ a sɔrɔla olu ta k'o ye ka taa k'u bolofɛn bɛɛ to yen ko dɛmɛ ka d'u ma maire ko ten min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ a kun ɲinina sɔrɔ musomaw fɛ k'a fɔ ko foyi tɛ kɛ Bamako ni Mali dugubaw kɔnɔ bi k'a sababu kɛ Yusu Bacili minɛli ye ko u taara ka u ka laɲini bɔ a ma Ablaye Mali finitigiw k'olu kɔni ye bamaciw ka balo caman u kun ye minnu minɛ sigidalamɔgɔw la ko Mali finitigiw fana y'a minɛ bamaci ninnu na a kɛra Yuwaru yɔrɔ ninnu na k'u y'a minɛ ko jaga de don Ablaye ko jaga a kuma ka ca Sugali ka kankɔrɔsigi bɛ wele ko directeur de cabinet Isaka Sangare ko ale wala sɛmɛ Ablaye wala sɛmɛ tubarikalla Mali tribune a ko carte d'identité nationale buguna tigɛ sɛbɛn ye Ablaye ko a taala ka sɔrɔ malidenw b'a la k'a ɲini i bɛ taa sɔrɔ commissariat kelen na polisiso kelen na maa 100 bɛ se ka sori ka taa kabi nɛgɛ kanɲɛ 4 waati bilahi ko maa 30 dɔrɔn de sugandi ka carte d'olu ma yɔrɔ dɔ yɛrɛ maa 15 ko a dusumakasa ni dekun barika bonnen don kosɛbɛ sigidalamɔgɔw kan wa ko ɲɛ t'a la ka sɔrɔ a ko la mais nin bɛɛ bɛna ban parce que kunun ministre ninnu ye carte biométrique daminɛ to o y'a lancé n'o kɛra dɔ bɛna bɛ nin bolo Ablaye Mali ko don dɛ an t'a fɔ k'u y'a fɔ k'a bɛ kɛ ayiwa o tɛ ko y'a lancé ko lancement des opérations o ye ma fɔ lancement an bɛna waati joli kɛ an t'o dɔn ko kalata bɛna kɛ n'a ye ni u ko sisan ko an ye a dilanni daminɛ o waati joli bɛna kɛ n t'o dɔn dɛ u m'o fɔ dɛ u m'o fɔ n ye fɔlɔ donc Ablaye bana ma ban fɔlɔ a ma ban fɔlɔ n'u kun y'a fɔ nin bɛɛ bɛna nɔgɔya ne de fɔ m'a fɔ ban ko nin bɛɛ bɛna nɔgɔya n'u y'a kɛ n'u sɛbɛ ye ayiwa u bɛ o don u bɛ ka kura min dilan n'u y'a kɛ n'u sɛbɛ ye k'a dɔn ko mɔgɔw tɔɔrɔlen don k'a ko teliya o bɛ se kɛ sababu ye k'an lafiya n'o tɛ n'u y'a kɛ kuranin fana ko monsieur mun fɔ barikamana dɔ la ye k'a bɛna kɛ ɲɛ dɛ ko a bɛ kɛ carte d'électeur ye a bɛ kɛ carte d'identité a bɛ kɛ carte nina ye a kelen bɛɛ ko fɔlɔ fana bɛ di fu mais awa fɔlɔ bɛ di fu et puis a 100 ye 105 ye fana donc a ka fisa ni dɔɔni ka fisa o tɛ passeport ye voilà Sule tun bɛ la don na ko ale tɛ ka sɛbɛn sɔrɔ ne ko cɛ tɛ ka passeport ta ka taa n'u ye ka dugutaa la a banna ou bien o don kuma man ca maa kofɔlen min ni père don ko ale minɛna min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ kun don catholique ka ɲɛmɔgɔ dɔ don a ma ye fɔlɔ o y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko nin kɔni ye lakanabaliya kɛcogo kura dɔ fana y'an ka jamana in kɔnɔ siga t'o la o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko AMRTP ko ale fana b'a la ka sigidalamɔgɔw lamɛn minnu b'u mako ɲɛ ni nɛgɛjuru sira ye Coupe du Monde Qatar 2022 ale fana ko bɛ sen na Maroc kɔni bɛ quart de finale la ko nin kɔni ye cɛsiri wɛrɛ ye jibalan dɔ ye nin ye farafinna ma deli ka pan min kunna fɔlɔ an na se ka pan ni sen wa a kuma bɛ fɔlɔ an pan cogo an ka kɔsi kana cu ayiwa hali n'an bɛ cu an ka cu pan kɔfɛ kɛ ayiwa o don bamanan de n'amu i ye pɔsu fɔ pɔsu tun ye baara yɔrɔ ye dɛ pɔsu tun bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ région bɛɛ cercle belebelebaw bɛɛ Bamako yan pɔsuba da non o tun ye yɔrɔ gansan tun tɛ dɛ u y'a damata sugu ye o pɔsuba da n'i taara timbre bɛ san lettre bɛ ci carte postale bɛ di a bɛ san da la colis postaux bɛ ci ma ani lettre bɛ ci boîte mun na boîte postale non poste tun ye Mali bɛɛ ye o y'a sɔrɔ téléphone ni fax ninnu ma bɔ n'i taara poste la i bɛ taa colis san mandat bɛ yen mandat postaux bɛ yen chèque postaux bɛ yen colis postal bɛ yen après i bɛ taa timbre fɛrɛ ka lettre ci ka lettre ta o bɛɛ tun bɛ kɛ poste kelen dɔw fana bɛ lettre sɛbɛn yen ka lettre sɛbɛn wari mun bɛ ci Orange Money ninnu olu tun bɛ ci poste de fɛ hali lettre kalannaw fana tun tɛ yen lettre kalanna tun sigilen don poste ba da de la lettre kalanna ani lettre sɛbɛnna
olu tun sigilen don poste bada la o poste bada kelen na ko mo bado mo gobita woro la a so shinma tun be nyaga la programme be tun be poste dala o be kesini ka grillage kala ka programme kala mo gobita o fana programme fe a krefela la carte postale ferala tun be o poste kelen dala lettre sevenan tun ba adala ka livre couverture ka dila ka kala o fana tun be o poste kelen dala no poste ye femba e mali femba kondo agila ni chuwa ye fana ye ado nyana mali ko kum kono ka korlen do fo mo ye mo ka fam anu ba fa ka tasira kura mi fe ko do fo o ka fusa ko so no te no ne kuna funde wasi chama fana balo kum na folo e sikatola lettre 7 no balo kum lettre 7 lettre kala no fana balo kum la munu mi temuru ni temuru fera tumbala lu fana be balo kum la folo donc an nafa ko ngabo kusube sikatola nga nolu be bana ablay agelera chama nga bara chena o ka fo mo ye ne kumbe posu la folo an nafa ko yende wala ote wodo o ko en ci kambe ala ka don ra iran amin ya rabbi